Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, billet jeudi 5 février 2026. Balimao Amboraka, information sur 100. Ko Donso, ani Binajaraka Mogo, kuyo combat face à face kebi. Kenji, noye Banjakara Yorodoe, Kenji Kulusa Ferala Nimafli. Malion, Donso ye kle nani deke. Ubeka wole madake ko Mali surasu kana faruka kuwe fe ko kataka ko mogon be fe kanu attaquer Mali ye doso ye dangarke doso lantendu wala awo ye dangarke doso la nete nekentena image wira parce que tiers la we tlenani dongo do doso be video ka bela jele doso ne kumbe ka bladi ka yola ka fo as ete majugu kele mami ke kabu kele e desara kulu deme Malien u yoro contrôle ta tugunde biretara ka mogo fle ka ta duguin contrôle ta bide ko kenji wantaro kenji anye information soro ko duguin bina u bulo kono u be ka doso to fege ka ta fe de bi Malien ne ma fo onyana ngo mami me Mali fe ngwasimi to fe aw na nga je folanga biretara ka mogo ga vocal lame السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بلما لمنك الله بفولنا. كوني كومينيكي إرزانك بود ما نصر الإسلام والمسلمين يرون منهم بمالكنا. وسيرا يبدون سوكا يردو من نوع كنجي فلاني متي مرلا. أكو سيرا نكا تجامنا. سلفنا واتي أنبافو الله أكبر ولعزة لله. كومينيكي سبنا كبني لسيس أبان هجرب سامباكلن كمنان بينا نولون بلا كبني. Le 4 février 2026 a obe folena. Uye dugu mene. Doso kumeka video ke yoro mina kubeka ku perlembe komba kama. Uye doso fefebe yoro yo be wole ko arme kunu deme arme munu deme. Malien kodo be au lieu secret militaire internanda dolla. Malien ankara mo gaidara kuma kilifa o tiedi. Malta dénuement fait. Malien yo doso ka mo chama farabi intendo ko la. Wo chauffeur faka yo doso farabi. Tiana intendo ko la de. A vocal do be intendo luji. Donso do yere ka vocal bora. Me kuma kelen de fa Mali doso nyana aw kana nyogon jalaki quoi. Aw kana boni nyogon nye quoi. Ne vocal do ye doso do be ka kuma ka Yusuf Toloba la goshi. Yusuf Toloba ne afina de e bora ye kuma karisi. Bon Assimi Goïta mo mi Assimi Goïta te fait ka jatka wale mo kara. Sinon normalement aw boli mi ke armée kunga avion e blakata aw de me mo make. Armée kunga aw de mo make ne ma utake o. Mo be Mali fait, mo be fait ka Mali bono la nu to tiki fait. Voici la preuve. Malien ni kera Malien benyen sigilingena. Ninte ko se ku tungara be Assimi fo be ata fait. Net le joli kembe ka donso ka fembla. Assimi Goïta nu Assimi Goïta ni bina jaraka mogo de complice yere doso contre la vie. Voilà la vérité. Donso Janfara Assimi Bolodi. C'est la pire vérité que je vous dis. Il m'a surasu démoraliser les noirs. Il m'a surasu wole couille la koufle kare kuno teta. On alache ou fle bi bina jaraka mogo de fleka et duguwere minetugunu donso la. Ko Kenji où est Rebda Fara Kafode Angu ka vocal fana la me. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An balima la manaka la be folena. Koni communiqué irzanaka bod ma nusrat al-islam wal muslimin yaron munum be malikono. E pelde masina ay maliki jongo nyini kadiya. E pelde masina mina kuma ba man kan na bi. Bi le 4 deuxième mois 2026. 22h35 minutes. Boyer kelende be Kenji be banyagar marla doso janjo kera yoro mumbi alhamdulillah rabbil alamin maliki jongo ya chewye bide ya mohumu ye bini nununte miskina wede Bon obala jere ay samno bi bina jaraka mo be tekere fot labi aw ni alache Assimi Goïta aw sona Donso ka Kenji perdi aw sigilengena Malien ou fleka dugu banjakara dugu were de fle u yu dogo ka ta accord de signer ni jatika wale mogo yi
Dozo bora ka yoro be ke manga ku te son ku be keleke ete keleke mo fa ko kabe jamana jugu kele ete ko deme ko kele fana ke o kele be banwa non o kele te ban. Voilà la vérité. Voilà la vérité. Kuma tien be flo nyakoro netena image ira ne gantena image ira dozo wala fambe ne be mun fo mali onyana binadra ka mo yesi ba soro bi de awa ye kinji mene u yere da fla go ku ye kinji mene mali dugu jolle be ka bin numbulu bi mali dugu joli ko fo asimi gota ko fo jagoya ko doso ka marfa de da ko doso ka son ko jadisu ko lumara malien kele fa fle a bafle parce que olu yere kele be ka akoru singenu doso de ko manyi ko ka jamana ta ka dini mo ma mai po o be mo fa tela ni mo mun ka o tikilingi o la to nenu tebe nete hypocrite yo ni make malien shi dugola ni kara malien be jole ngana horo nyala doso bora tile jolu be ka boka video ke est ce que asimi nga son kinji ka bi bina ka mo tike kono bon mali dugu be perdi la tantu la do fawde sarabi do bawde sarabi doso do be manyima kan ko ne kente fefe be doso la molo ne to video kenira doso fle sorasu fle ne te jajugu quoi ali bira jara ka mogo fagali ali tero munu be faga ne te songa ira parce que au fait nous manne quoi en réalité mali mena kuma mu fara fo mali onyana ka fo mali sorasu nyana na wi se ayasimi goita genga boy wallahi billahi ninte mali jolay awni alata ni meke Burkina doso ka bo ko Burkina doso nyamogo di to ka moto kemedi mali doso ma Allah masa ka moto kemedama mo be Burkina fa ni capitaine kali mo be mali fa simino tigi shimandi o jamana bi se ka tanya fe chugo jume mali tien fle bela de nyakoro ko ba mi kerabi malon nebe ka sauter woro chaman kuna combat kerabi de yo combat ke malon chou bona fambe chou bora monu sarame do kala ku daronya yi haramado ni be ka sa dongodo Allah odo ko sa be fo piri ma be manga jamana mara manga dima ni jamana nyamogo ka fili qualité do be na ya kedro jamana de ake mumba gre soro ala de bado awnyeni na to di de ba simba ka janfala wakati mina de ba be ka parti politique ci wakati na de ba be ka M5 janfa wakati na de ba be ka be kun goshi goshi wakati da un pays en pleine guerre aita bamako hamina kele mbula dro wari ani musoko o dro nuga hamina koyi uka sara fo itena bo ebita soro sa uka sunguru be ka soirée la be oro nyafe et puis ama ngiri asimi goita fe mali chauffeur munu sara aga tu shuta hal naga sorabe chogo la tu shuta ka du somo kuma kele auka de national aka nunu donso munu sara ani chauffeur ni sorasi munu sara aku shu aka ke finira nationally vraiment aku honorer parce que sara faso di mogo munu sara u sara faso di de aka nga duye fana billahi tallahi na ma duye hali sorasi a mogo te do la bli mali kono parce que mogo be sa ko wulu e am fitina ma ibe shesu de kare kuna harama de shu fana ka ye saraba daula depuis alaka maliga ene parasitama akera asimi goita de klila doso flow ye kingi perdi bi vraiment ça m'a fait mal ne bok mala orla malé fe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene segu tungara ka corps modo urgent dro 10 euro be na we aw yere tay o ko fa baga banque information be do aw so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abol ga orange numéro tanu to kombe 40 ga na war ci ba so orange money na sur place wagato jabe war ci dro be kala wata sara Senweb yere photo fleni voilà